Balma Sulameo, ani nyokuma très bonne nouvelle. Mali Sulameo, les nouvelles dumamba de ani Afrique Sulamé B. Bien mercredi 25 février 2026. Ko Sénégali ko couronné de bena kala Sénégali okol de fin okol la ko couronné bena kala be kuna. Sénégali matrasa so fin be tuguni Sénégali. Avec un matrasa so neni Malila ko matrasa so dont a botam. Malion Sénégalais ka matrasa so ko ni okol so ka beke kelenge. Ye matrasa kewo, ye okoli kewo, ni borani diplôme ye ibise ka concours ke Sénégali, ibe baraka ina fo toba ke chukamina. Uye couronné ere do Sénégali kalam bela kofo mogo betaka okol la ibe couronné ngini ka don Sénégali. Malien anye ni information de soro. Mali Sulameu ala ya ka tien bangi nkote Sulamé nafigu made. Nkome Sulamé halala uma. Sulamé munun ko kudalembe alala. Ko kira ya ka chidingi. Mun dalema unga ninge kain ubado Sulamé amadabo moko faka kama mun dalema la ko Sulamé amadabo moko faka kama Sulamé amadabo moko toye kama Sulamé adabora de ka kanundo adamade nyonga ka ala batu ka ala ko mu mai ko toyi Sulamé audi awa ala yi auka chien bangi bi ala be ka barka do Sulamé ala Ameriki kono onka meri ko joran mandani o meri de o ye Sulamé di ala ala be ka kodo yira mogo labi est ce que abe ka kodo ala ye kodo yira hada madona diye dugukulu kan ala yere ka sebaya la est ce que abe ko ro famia jamana mun keleme ka Ameriki dese ka sinogo bi na jolembe bi na ko Ameriki ma ko non ka mason o ye Iran di Iran o ye Sulamé jamana de sharia de be ke olu ka loi sharia de be ke olu fi o Iran o de o fana deselebe ka of keleme ki jo fasa fasila ni Ameriki o Sulamé jamana yi mena fo onyena mune sebene me Sénégal tala ambe Sénégali président Ousmane Sonko fou a sebene flaorola le gouvernement sénégalais a annoncé l'intégration de 600 écoles coraniques école so madrasa so de madraso so keme woro Sénégal fle ko bere do ka système éducatif la sa ka be fara ñokon kan munu be corona kalan ke o munu be fefe ke o ka be fara ñokon kan et puis corona be kala école fana ka do u ka système éducatif fana tuguni to be mo be corona kalan ala fen ñu be ala batu bossa ñabe do la do be kata sebe commentaire la o kuma la o pays la ki de te aw ba ko danga dia kuma fo Mali kono ma te fo Sénégal de olu bu were do bu bokolo don olu Sulamé do olu mu ta dugo ako koni ama ko Sulamé ma ko parce que danga dia do be ka AIC ko ne ma AIC baraka be ka ban AIC be ka bla Sulamé de contrôle la ne be bien ya bodla amogo adengolo be Burkina ou be Malla ou bana botoro be ta émission sigi Sulamé de ka ne ya mogo ye Burkina ñu ye Malla Sénégal flène ka système éducatif Niger be Sulamé abonyare Mali ni Burkina de Sulamé ya jugu Sulamé ya jugu ni ba ngi ta Burkina be Malla c'est la pire vérité ne moi je regarde tout et puis ou ka président nyaba la te kuma mais ayo sigina la ka kele wula no fe dongo be malu billahi tallahi président na ki est révolutionnaire che ala di kay koy ni ma da ala la ni mauto bauka ala neni ke révolutionnaire ala bi barka ban que ce côté soit clair a erreur président chama soro a erreur président do so entendre dans Luka Koula ça c'est quelque chose clou donc maintenant Sénégal boira kan une décision d'état ça et puis Sénégal président nous fleni c'est des gens intégrés awa kalama ko Sulamé den kera Amérique président Amérique président munato ko Barack Obama to de ko Barack Hussein Barack Obama to de Hussein a fa que Sulamé di Kenya de farafin de do Obama be couronné do abo kalama mais comment mona amamuso bolono tobabui ay chrétien ta parce que na kunyo fa wakati la kunte songa ke président Sulamé to de be Obama est Sulamé to di to min dara Barack Obama est Sulamé to di Barack Obama Sulamé to di do a fa Sulamé di Sulamé Amérique mara
ala be ka barka do silamɛya la mais caman t'a dɔn a ye taa Iran silamɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de wulilen bɛ k'i jɔ ka fasafasi kɛ ni américain ye ko trop c'est trop o tɔgɔ jɔn ye o tɔgɔ ko Ayatollah Khamenei diɲɛ bɛɛ bɛ ka cɛkɔrɔba in photo bɛ fan bɛɛ bi a ko k'a dalen bɛ ala la ko n'u sera ka jamana ma don o don k'a bɛ jahanama tasuma da u kan u ma kɛ mɔgɔ minnu bɛ ka cɛfarinya kɛ bi mɔgɔ minnu ye cɛfarinya kɛ ka tɛmɛ a 90% bɛ silamɛ de aw silamɛ jugu kafiri ma jugu aw de bɛ a kafiri denw ka ca Mali ni Burkina de dɛ silamɛya jugu bɛ Mali ni Burkina de dɛ Afrique bɛɛ a jugu a silamɛ jugu kafiri denw u ka ca Mali ni Burkina de ça c'est la pure vérité Mali ni Burkina de bɛ silamɛya neni k'i da ka sinɔgɔ taa Sénégal i ka kɛ i tɛ se ka kɛ Sénégal mais i b'a kɛ Mali la i b'a kɛ Burkina mais Niger bɛ silamɛya bonya dɛ Niger ka assassination de la refondation Niger ko k'olu bɛ silamɛya yɛrɛ de don ka fɛn na dɔw tɛ silamɛya fɛ dɔw ye silamɛya kɛ arabuya de mɔgɔ ma silamɛ kɛlɛ mɔgɔ ma kira tɛmɛ ka tɛmɛ aw bɛ ka silamɛya min fɔ ko arabu ka fɛn don dɛ mɔgɔ min ye silamɛya kɛlɛ ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan o ye arabu kelenw de ye arabu de ye silamɛya kɛlɛ silamɛya jugu fɔlɔ bɔra arabu la fɔlɔ de u ye arabuya kɛ silamɛya de kunfinden dɔw bɛ yen olu ye arabuya kɛ silamɛya de parce que a bɛ arabukan na nin ye misali de Sénégal filɛ ka silamɛya sankɔrɔ ta Sénégaliya ka Coupe d'Afrique ta cɛ fɛn fɛn n'i y'a k'i ŋɛninkɛ la ala bɛ barika don a la ala ko in tiɲɛ de don ka manamana c'est à dire an ka ko bɛɛ b'a la quoi anw ka mairie Amérique yan New York yan a ko wallahi k'ale y'a jigi da ala kan k'ale bɛ kɛ mairie ye Joran Mandani New York mairie o ye silamɛ de ye a filɛ nin ye ala ka dongo dɔ da ala bɛ barika don silamɛya la diɲɛ yɔrɔ bɛɛ fo Mali de la i bɛ kuranɛ ta k'i sen da kan Mali de la i bɛ karamɔgɔw neni Mali de la i bɛ ala neni k'i da ka sinɔgɔ i m'a ye ala bɛ ka jahanama tasuma jigi Mali kɔnɔ hali ala bɛ neni Mali kɔnɔ ka tɛmɛ hali Amérique tɛ ala neni hali Amérique mun ye chrétien jamana in bɛ se k'a fɔ wallahi ala dɔgɔyama bɛ da ala ko la a tɛ da ka Amérique yan Américains bɛ silamɛ bonya ala ye barika don Amérique la parce que Amérique ye silamɛ bonya Amérique de filɛ chrétien denw juifu denw olu de farala ɲɔgɔn kan ka silamɛ den ta k'o kɛ u ka jamana mairie ye a filɛ nin a photo filɛ nin Amérique milliardaires farala ɲɔgɔn kan ko nin cɛ in tɛ kɛ mairie ye ko silamɛ don américain denw wulila ka guloki fara k'a bɛ sigi ko ala de barika don Amérique la moi je suis très fier des États-Unis America ye hɔrɔn de n b'o fɔ a ɲɛna dɛ America is a good country billahi tallahi yɔrɔ hadamaden ka ko bɛɛ tɛ dafa America ye silamɛ ta ka k'u ka mairie America révolutionnaire min ɲɔgɔn tɛ révolutionnaire bɛɛ la o tɔgɔ de ko Malcolm X n ko k'i ye silamɛ de aw ko k'aw tɛ silamɛya fɛ arabuya don dɛ America révolutionnaire ba a tɔgɔ de ko Malcolm X a tɛ nin ye bi ya John Martin Luther King a remplacé bi u ka cɛkɔrɔba in n tɛ fɛ ka tɔgɔ yɛrɛ fɔ ko ve ministère Louis Farrakhan n ko Farrakhan ye silamɛ de o bɛ ci fɔ Amérique président ɲɛna mais silamɛ de don ala de barika don silamɛya la Amérique boxeur mun ɲɔgɔn ma deli ka bɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ boxeur Américain noir o tɔgɔ de ko Mohamed Ali a ɲɔgɔn boxeur ma deli ka na depuis ala ka diɲɛ da n ko ye silamɛ de kafiri denw aw de b'a sigi Mali kɔnɔ parce que président kolon denw b'an kunna u b'aw to u b'aw permettre aw ka bɔ ka silamɛya la gosi Alimami Samori Ture jɔn don silamɛ tɛ yan Sunjata Keyita tɛ silamɛ yan Soni Ali Ber tɛ silamɛ Mali empire fɛn fɛn sigira a bɛɛ tɛ silamɛ yan aw de b'a sigi a bɛ silamɛya dɔgɔya ni fanga ye ni Asimi ma malo o kɔrɔ ne tɛ halala ye a ye silamɛya de Asimi kɛ i bɛ silamɛya de kɛlɛ kɛ bi mɔgɔw tun bɛ taa seli boulevard la alimamuw de tun b'aw na seli boulevard la ko révolution in kɛra an ka révolution ɲɛmɔgɔ bɛɛ silamɛ révolution de kɛra i taara kafiru de ta k'olu bila i ɲɛfɛ bi k'olu sankɔrɔ ta ka kumada d'olu ma ka fanga dɔw labin mais silamɛw de dɛmɛ Mayi Watara tun bɛ taa fɔ misiri kɔnɔ ko an ka wuli an ka Asimi dɛmɛ i y'o bɛɛ kɛlɛ bi i taara ɲanga da barika bannen den maa halakilen maa ta tiɲɛnen maa barika bannen nkalontigɛla denw ta k'u kɛ ɲɔgɔn kan ala bɛ barika don i ka fanga la non ala tɛ barika don a la ninnu ye kafiri de Mali kunna bilahi talahi ala jugu sɔrɔ tɛrɛ mana fɔ nin de fɔra bilahi talahi
awa ne barka donné Sénégal là de Sénégalais de kabi adjara mo bebi Mali Solamé ayo disi gushi soyez fiers de vous Dieu mo ba munu temena ni be kulula no Atlantique be Solamé di Afrique be Jom se ka togo soro Afrique masala ka teme Sunjata Keita kan ay masakele fo mo togo soro ka teme Sunjata kan Sunjata te Solamé di ngo Sunjata ke Solamé di ay ta recherche ke doro masake ba fefe temena an bembake o la be ke Solamé di Kurukan Fuga charte la Sulameya de religion et de konnen do akono abe la charte de Kurukan Fuga ay ta kalango Sulameya o de ay religion principale yere do bu sigi anga bamananya adu da ila fo mali afera ko bade bamananya e beta maraka do makanye be bamananya la e bu do bi sigi ko fo ta don quoi ils savent pas bloquer Mali o de quoi donc voilà la réalité c'est les politologues qui vous parlent. Ali Amérique président Barack Obama takale kabeta PDA kuma fo Macky Sall boraka chifana. Ufana vidéo kumbi. Allah. Halala kadisa. Mali Solamé wallahi aka sungolo jara. Soyez fiers de vous. May wataramba fo ya ngorola. Billahi taala ani koita nunu. Ani Ousmane Séré Maran Aïdara mbaw befo. Bouye Aïdara anfa. Mali Solamé be Imam Diko au be ani Sekou Sidibé afi ani Banjugu owe kasola bi ala ka barka do bela anga do bo be Mali Solamé be voilà amba befo Shola Baya Aïdara nga foli bi tout mes respects Shola Baya Aïdara ala ka barka do la Shola Baya Aïdara ala ka barka do la merci beaucoup vraiment ambe vidéo bla orola Mali FPP France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abonné se gutungara ka corpor modu urgent na urgent de droit dire be na ya retay o ko fa baka banque information be do so mo be Mali Sénégal Korbar Cameroun abul ka Orange nu tanu to be 40 ga na wari ci ba so Orange mo na sur place wakato jabe wari ci drome kele auto sara Senweb yere photo flene o do kundo akambe ciao